Renouveau télé flebao oma flifio renouveau télé mi kunafone télé kunafone nyuma segasegele ka nyeka de oma amba fo ka bismillah sibiri e donki waro ka bisibiri donki baro bakuruba saba olube ambulokoro bakuruba folo o ka fo bingele e kati kanka e tlekele o kofe dukula mo ko ni ntemna nu ka barawe anga kunafone nyino wula ka se no kobe danga mina ninga nyefolike bakuruba fulana obita nanyi segu seko fe kimbe ko pelengana aywa ma do kon menu e segana mai funetigu ye omne sabuka ke me ki yere ke kungulo to e ka kina fo fabe ala o kuna dimsen longe fe ngumba bulu aywa segana kama ko ni nyefoli tarake e funetigu ye olu ko ni amne ka segasegelu damne bakuruba sawana alibi mi la kana bale amita jema marala e kena barakala do be min do ay ko e mundaga kulubali kunungo juma kenya tigila madu kenya barakela do a be dugumina o de ye kumarenga ye o dogotro sola o mana ko abel lambidu commune fe ko be ngoni ngara ka mado fe ninga afa ayo amusuna dingeru nyena anyi kuno fonu nuzorla amino da outloka nimbakruba saba ko fe kuno fonu chamore be minum na fara o ka saka fawre timange amba fa ka bismillah sibiri do kibaruka ami awladonia kadira ka fo minye coronavirus akoni amaba minye wulikajo ani ferobe sena memba to mo bese ka kishi abana matugumna ola jegulu mimbe ko conseil national des ordres professionnels du Mali olu koni kunungu juma olu la jeke ay waka mo hagli sama ko sebe kata bolochi rekonenga bolochi mike sababe ka mo kisi e covid-19 ma akundi ka mali de kelengele be wele bekati bolochi wasa mo bese ka kishi mbana juguma tugumna lasene jakte alep mekenengai n'a yɛrɛ kumasen kun ye ne ye coronavirus pikiri kɛ e dun nin ɲɛnajɛ in kɔni kun ye ka se ka mɔgɔw lafaamuya coronavirus pikiri kɛli la walasa an ka jamana sɔrɔ bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na. Maintenant masque ko nɔgɔyalen i tɛ se ka taa dugu la n'i ma vacciner jamana wɛrɛ mɔgɔw tɛna se ka na baara k'anw fɛ yan n'u m'a dɔn ko an sɛbɛ don vaccination ma comme il faut donc o bɛɛ de kɔnɔna la an ye nin fɛn nin lancement kɛ. Nga maliyɛnw ɲɛna masque ko banna covid banna alors que non jamana wɛrɛw mɔgɔw tɛna se ka na baara k'an fɛ yan n'u m'a dɔn ko vaccination an y'a kɛ sɛbɛko ye yan. nin ɲɛnajɛ in yɛrɛ kɔnɔ minisiri min ka baara bɛnnen bɛ kɛnɛyakow ma ani sigida ɲɛtaali o kɔni y'a ka baarakɛyɔrɔ ka cɛsiri jira coronavirus kɛlɛli la nin ɲɛnajɛ in kɔni kun cɛra ni bolonɔbila ɲɛmaw fɛ waasa k'u ka jijali yira coronabana kɛlɛli la. Adema PSG parti section minnu bɛ Bamako ya olu ka jɛkuluba n'a bɛ wele ko coordination ayiwa o ɲɛmaa kura kɔni o sugandira o kɛra Adama Cɛmɔgɔ Jara ye ale bila maa min nɔ na o kɛra Wali Jawara ye a baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra bi sibiri Amadu Jara a bɛ ɲɛfɔ k'an ye. San 10 kɔfɛ Adema PSG coordination section ɲɛmaaya la Wali Jawara a bɔla bi sibiri don juillet kalo tile 23 k'a ɲɛmaaya di Adama Cɛmɔgɔ Jara ma. O hukumu kɔnɔna na Wali Jawara a y'a da don ka yira k'a fɔ baara minnu sela ka kɛ k'a to parti ni bolofara ɲɛmaaya la. N'a kɛra élection labɛn n'a kɛra meeting ye n'a kɛra tɔndenw ani jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ladɔnniya ye jamana taa bolo la ne yɛrɛ kɛra député ye o siratigɛw la an bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ ka mɔgɔw la faamuya an ka conférence des députés du district an bɛ o conférence kɛ journée parlementaire kɛ ka sariya caman to la k'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'a essayer k'a lase i ka sigida la. Marimaca Jara n'ale parti ɲɛmaaba ye a ye welemada kɛ ka ɲɛsin parti maa bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'i cɛsiri cogo min na ka se ka kalataw mulu bɛ na k'olu labɛn ka ɲɛ. Comité ka sigi cogo la sous-section ka sigi cogo la ni fiɲɛ bɛ minnu na u k'u dilan ni fɛn tɛ yɔrɔ minnu na u k'u sago nɔnɔ o de baara fɔlɔ ye min bɛ se k'a to an bɛ min nɔga n'o ye résultat ye élection prochaine na parce que transition mana mɛn cogo transition bɛ ban ni élection de n'a banna ni élection ye an b'a fɛ Bamako min ye parti yɛrɛ vitrine ye ni y'a mɛn ko parti a bɛ daminɛ a yeri bɛ daminɛ Bamako yan nɔ de donc an b'a ɲini Bamako k'a ka résultat améliorer. Maa o maa tun bɛ nin kɛnɛ kan o bɛ hakilisigi kɛ k'a fɔ k'o bɛna Adama Cɛmɔgɔ Jara dɛmɛ a ka baara la cogo min na parti laɲiniw olu bɛ se ka sabati. Wasa ka kalata sariya kura ye ni k'a ɲɛfɔ malidenw bɛɛ lajɛlen ye CNT maa dɔ kɔnɔ wulila ka jamana don o senkɔrɔ Kayi ani Nara ani Ɲorodu Sahel tɛmɛnen kɔfɛ o CNT maa ninnu kɔni sera Segu ka taa lajɛ kɛ yɔrɔ min bɛ yen n'o bɛ ɲɛmaayaso kofɔ gouvernorat ka taa ɲɛfɔli kɛ maaw ye kalata sariya kura in yɛrɛ bɛ min kan Idrissa Sidibe Zakaria Umar Keita.
I n'a fɔ ka tɛmɛ ni région tɔw ye Segu région maa ɲɛmaw n'o ye fɛɛrɛ tɔw ni kulu maa ɲɛmaw ye olu la kibaruyala ni sariya kura min b'an ka jamana kalata ko olu ɲɛfɔ CNT maa minnu bɛ commission loi kɔnɔna na u ye pereperelatigɛ di ni kibaruya in ale kan. Parce que ni fɛn ta mɔgɔw tɔgɔ la surtout sariya o sariya n'a bɛ taa a bɛ taa jamana kɔnɔdenw tɔgɔ la mais loi électorale ça c'est très sensible encore donc CNT ɲɛmaaba y'a ŋɛniya k'a fɔ k'an ka jigi ka na an ka sigidaw la les capitales régionales ka na jamana kɔnɔdenw k'u kunnafoni minnu ma se ka lamɛn commission ka niveau la olu ka se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ u sen don baara in na parce que n'i ko bi ko i ka fɛn caman bɛ élection na ko ka o kɛlɛ min ye a ɲɔgɔn sama-sama ye fo k'o bɔ a la fɔ ne yɛrɛ min bɛ a baara la ne min kan ka taga k'o ne k'a dɔn n ka kɛta ye nin n ka kɛta tɛ nin ye o de y'an seginba ye yan fɛn minnu bɛ loi électorale kɔnɔ ka bɛɛ sen don a baara la ka ɲɛfɔli kɛ faamuyali min n'o ma sɔrɔ a la ka se ka jaabi di an sigi ni an dama ye pour que bɛɛ ka kɛ hakilina kelen an ka bɔ nin ko kɔnɔna ɲɔgɔn sama kɔnɔna élection nataw la. ɲininkaliw ni jaabiw olu kɛlen kɔ maa welelenw kulu maa ɲɛmaw ye u ka wasa ye nin ko in na kosɛbɛ ka laban k'a fɔ ko CNT mɔgɔw ka nin hakilina in ye hakilina ɲuman ye min ni u ye a tanu. Jɛrɛjɛkulu maa ɲɛmaa minnu ni olu bɛ Segu région kɔnɔna na olu ye layidu ta k'a fɔ u bɛna kɔmasegin kɛ cercles ani u ka communes o kɔnɔna na. An bɛ taa Segu bi sibiri in na yɔrɔ min bɛ yen ko Pelengana siganama dɔ kɔni ale minɛna kunnafoni dili finitigiw ma u taara a nɔfɛ an ye kunnafoni minnu sɔrɔ y'a jira k'a fɔ ko min ye maa min minɛna nin ye k'a kɛ mɛ k'i yɛrɛ kɛ kunkolotɔ ye k'i yɛrɛ kɛ fatɔ ye denmisɛn tulonkɛfɛnw kun bɛ a bolo ayiwa sigana tamasiyɛnw yelen ko a la ɲɛfɔli sigilamaw kɔni wulila ni ka taa finitigiw fɛ yen olu kɛra sababu ye ni k'a minɛ a ko yɛrɛ kɛra cogo di Bakari Sidibe. Pelengana kɔnɔna na ni waliya in b'a jira k'a fɔ finitigilakaw ani dugulamaw kɔni bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ lakana hukumu kɔnɔna na. Bamakɔ ale ni Kati kɔfɛ bi samedi donya in na juillet kalo tile 23 san 2022 Pelengana yɛrɛmarakafo kɔnɔmaw kɔni ye wele da gendarmerie maaw ma k'a jira k'a fɔ ko siganama dɔ kɔni bɛ yen ka kɛɲɛ ni sigidalamaw ka laseliw ye a tun bɛ k'a kɛ i n'a fɔ maa banabagatɔ ni ka denmisɛnninfɛn dɔw kɔni minɛ a bolo la. Nin kibaruya nin fɔlen kɔfɛ gendarmerie maaw ye u kɔni ye jɛkulu dɔ lawuli ni ka wele da maa kofɔlen in ma tuma min a kɔni y'a ye k'a fɔ ko finitigilakaw b'a kɛrɛfɛ a y'a yɛrɛ bila ka di kɔlɔn dɔ kɔnɔna na min yɛrɛ bɛ so kura dɔ la o kɛlen kɔfɛ protection civile maa dɔ kɔni ye wulikajɔ kɛ ni ka taa se yɔrɔ kofɔlen in na olu kɔni y'a labɔ kɔlɔn kɔnɔ ni k'a bila gendarmerie maaw ka bolo kan. hali bi lakanabaliya ko la jɛma mara la kɛnɛya baarakɛla dɔ min bɛ baara kɛ Kumarenga kɛnɛyaso la o bɛ Lambidu commune fɛ ko maa dɔw fana taara o ka so ni ka taa bɔnɛ a ne la Lasine Jakite. Pelengana kɔnɔna na ni waliya in b'a jira k'a fɔ finitigilakaw ani dugulamaw kɔni bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ lakana hukumu kɔnɔna na. Bamakɔ ale ni Kati kɔfɛ bi samedi donya in na juillet kalo tile 23 san 2022 Pelengana. Ayiwa an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ min tɛmɛna sa o ye kɔrɔlen ye an b'a jira k'a fɔ ale bɛ lakanabaliya la jɛma mara la ayiwa dugu min bɛ yen ko Kumarenga Lambidu commune na kɛnɛya baarakɛla dɔ ko maa dɔw taara o fana bɔnɛ a ne na a ka so Lasine Jakite. Ayiwa an bɛ hakɛto ɲini kɛ ni Ala sɔnna ma waati n'a nataw la an n'a lajɛ ka o jaw jira aw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Menakakaw fɛ yen olu fana sɛbɛkɔrɔ siranna kosɛbɛ sabu ka d'a kan marifacɛkaw bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko dɔ kɔni bɛ yen maa dɔ bɛ yen k'a ye mugu ci muso dɔ n'a den na a jira fana k'a fɔ ko maa 7 ɲɔgɔnna k'o fana tora min ye muso in n'a den kɔni ye ko olu sɛbɛkɔrɔ banana fɛn min ye nɛgɛ kanɲɛ 16 yɛrɛ waati ayiwa maa caman kɔni tora so mɔgɔw ma sɔn ka bɔ maa kelen ni olu tun bɛ bɔlɔnfarajɛw la o b'a jira k'a fɔ Menaka b'a fɛ ko lakanabaliya kɔni ko a bɛ yen kosɛbɛ. An bɛ taa Moti dɔgɔkun in kɔnɔna la fɛn min ye Bamajan wale caman ye o fana kɛra ja anw ka finitigiw olu daga an bɛ yɔrɔ minnu na min ye sebaarɛkaw fana ye olu y'a jira k'a fɔ u kunna siri bɛ kosɛbɛ anw ka lasigiden minnu bɛ yen Musa Tarawele ani Sumala Aya u ye min sɔrɔ o filɛ nin ye. hakilila fɛn bɛ bi n'o o kan ka kɛ kosɛbɛ yɛrɛ fɔlɔ ni nin ko in bɛɛ gulonnen don la parce que Bamaki mɔgɔ minnu b'a waleya kɛ u bɛ ka ɲɛsin ma de u bɛ ka dɔndɔni n'i y'u donna dɔndɔni c'est que fɛn minnu bɛ yen n'an kɛlen don k'olu bila Bamako. Ayiwa an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye min ye tile kelen tɛmɛnen kɔfɛ Bengele Kati kanka fɛn min kɔni sigidalamaw ye olu kɔni tɛmɛna u ka baaraw ye lakana sabati bɛ kosɛbɛ k'a dunda la
aywa wulikajɔ caman gɛmɛ jango dugu dondaw ka se k'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ aywa ni sigana ko tɛ a ko la Umar Koyita ale wulila ka se a ye min sɔrɔ filɛ nin samedi kalo tile 23 san 2022 ni a ye Kati kɔnɔna na ni dugu min ni banbagaci wale taara k'a sɛgɛrɛ kunungo maa banbagaci dɔw fɛ ni bɛngɛnna wale min ni y'a siɲɛ fɔlɔ ka ɲɛsin nin dugu in ma a kɔni b'i n'a fɔ a ma gɛlɛya se a duguladenw ma ka tɛmɛni an ɲɛ bɛ duguladenw na u ka baaraw la cogo min na Kati dugu kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka taa i ka baarakɛtaw la i n'a fɔ fɛn ma kɛ ka tɛmɛni an ye duguladen minnu ɲininka u y'a jira k'a fɔ ko nin waleya kɔni sera ka kunbɛn joona finitigilakaw ani duguladenw olu ka baara ɲɔgɔnya sababu la peut-être a ma fɛn k'anw na yan dɛ kɔni a ma fɛn kɛ jamana i yɛrɛ ɲɛ b'a la i ɲɛ bɛ dugu kɔnɔna la kunu à moins de 30 minutes alors situation calmera u ye bɛɛ labɔ bɛɛ ka t'i ka baara la sani surasiw ka ninnu minɛ a y'a sɔrɔ population yɛrɛ ye minɛli kɛ population ka mɔgɔ minɛta ka ca surasiw ka mɔgɔ minɛta ye o donc su fɛ dɔrɔn mɔgɔw taara ka t'u minɛ ce matin il y a eu 2 arrestations on a dit à tout le monde mɔgɔ kana so di mɔgɔ ma luwanse la bilen n'i t'a tigi dɔn kelen filanan ye min ye a ka sɔrɔ bamanankan jɛlen bɛ a tigilamɔgɔ da kɔnɔ ni bamanankan jɛlen t'i da kɔnɔ n'i bɛ bɔbɔkan de fɔ bɔbɔ bɛ sɔrɔ an ka jɛkulu la min bɛ bɔbɔkan mɛn n'i bɛ sɛnɛfɔkan de fɔ i b'a sɔrɔ mɔgɔ b'an ka jɛkulu la min bɛ sɛnɛfɔkan mɛn. Alhamdulillah i yɛrɛ ɲɛ b'a la kabini kunun Katikaw hakili sigilen don parce que an b'a dɔn mun b'an bolo surasi mun bɛ Kati yan mun bɛ Mali bolo an hakili sigilen don parce que kabini kunun hali u ma 30 minutes une heure de temps kɛ combat la u y'u neutraliser donc Katikaw yɛrɛ bɔra ka bɔ ni tun y'a da Katikaw ma olu yɛrɛ de tun bɛ taa jihadistes minɛ tellement qu'ils soutiennent leur armée. ka tɛmɛni kumakan sɛbɛn min bilala chef d'état-major général des armées fɛ olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko maa banbagaci 7 olu fagara maa 8 olu minɛna wa minɛn caman wɛrɛ olu sɔrɔla u bolo walasa nin waleya ninnu ɲɔgɔnna wɛrɛw kana kɛ Kati dugukɔnɔmɔgɔw kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni na finitigilakaw dɛmɛ kosɛbɛ u ka baaraw la. bon kunun ko min kɛra a ma bɛn ma dɔɔni mais an bɛ ala deli ala k'an kisi a ɲɔgɔnna ma bon ala de bɛ an fɛ dɔrɔn parce que i ka laɲini tun ye min ala m'o sabati quoi bon an kɔni bɛ mɛn fɔ sɔrɔsiw nin ka nin an t'an bolo jigin an b'i supporter toujours i y'a faamuya b'a la bon ko in min ka d'an ye i ka se fo a da minnu y'i bila a la i ka nin to yen faut que i tɛgɛ da a bɛɛ kan. population ka to sur le qui-vive informé numéro vert dilen don u mana mɔgɔ yeleke n'u sigalen don mun na anw de kan ka an ka sɔrɔsiw an ka sécurité mɔgɔw dɛmɛ u ka mɔgɔw la informé. an bɛ hakilajigi kɛ k'a fɔ nin bɛngɛnna wale min taara ka ɲɛsin Kati ma nin kɔni ye o sabanan ye nin dɔgɔkun kelen kɔnɔna na ka ɲɛsin dugu ma Bamakɔ kɛrɛfɛla la Kolokani ani Zantigila tɛmɛnen kɔfɛ. Cɛnnikɛ wale kɔni o sɛbɛkɔrɔ caman an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ kun yɛrɛ jumɛn bɛ a la kalan sanfɛ bolo karamɔgɔ dɔ bɛ n'o ye docteur Cɛfin Sisɔgɔ ɲininikɛla fana don ale bɛ ɲɛfɔli kɛ ani Amadu Jara u ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya. hakilila fɛn bɛ yen bi n'o o kan ka kɛ kosɛbɛ yɛrɛ fɔlɔ ni nin ko in bɛɛ gulonnen don la parce que Banbagaci mɔgɔ ninnu minnu b'a waleya kɛ u bɛ ka ɲɛsin a ma dɛ u bɛ ka dɔɔni n'i y'u dɔnna dɔɔni c'est que fɛn minnu bɛ yen n'an kɛlen don k'olu bila Bamako Siriki 4 fɛ walasa mɔgɔ si kana don n'a sɔrɔ u ma sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ o mɔgɔ ninnu o fɛn minnu bilalen don sen kan olu tɛ ka ɲɛ sɔrɔ olu tɛ ka ɲɛnabɔ donc an kan ka fɛn bɛɛ de kɛ walasa o Bamako Siriki 4 na ni mɔgɔw bɛ donda sɔrɔ yɔrɔ minnu na ka se ka bɛɛ lakɔlɔsi kosɛbɛ u bɛɛ de kan ka se ka lakɔlɔsi walasa ni fɛn in kana ni ɲɔgɔn wɛrɛ kana kɛ bilen n'o kɛra fɛn filanan min n'an bɛ se k'o kɛ fɛnɛ o ye jɛkulu dɔ de kan ka fanga kunda la jɛkulu dɔ de kan ka bila sen kan mun bɛ Bamako yɛrɛ lakana n'o o ɲɛsinnen don o ma o tɛ se ka kɛ ni faamaw dɔrɔn o bɛ se ka kɛ ni faamaw ye ka tila ka fara ni Mali polisiw kan ni ka tila ka fara gendarmew kan ni ka force dɔ yɛrɛ de bila sen kan n'olu ka baara bɛnnen don. STV voyage a ka hejidenw i ka dɔn taamadenw kunfɔlɔ kɔni olu nana ayiwa u bisimilala maison de haji la o kɔni kɛra wale ɲuman dɔba ye Umar Koyita kunbɛ nɛgɛ kɛ 14 tɛmɛnen ni miniti 50 ye fɛn min kɔni bolimafɛn min tun taara STV voyage ka magantala fɔlɔw kunbɛn aéroport la o sera maison de haji la Bamako nin kɛra nisɔndiya waati ye maa minnu bɔra Makan olu kɛrɛfɛmɔgɔw u ka se ka ɲɔgɔn ye waati jan tɛmɛnen kɔfɛ
ni cɛ ninnu ani ni muso ninnu minnu bɔra ka silamɛya jɔsen duurunan baaraw kɛ kɛcogo ɲumanw na olu kɔni ka nisɔndiya yira kosɛbɛ STV voyage ale ka baara taabolo la. Madina k'o sigi kɛ alhamdulillah an ma gɛlɛya sɔrɔ yen ka bɔ yen ka taa Makan ka magasigi kɛ k'o ban an ma gɛlɛya sɔrɔ yen ka bɔ yen ka taa Madina ka Arafa kɛ ka Mundalifa kɛ ka Mina kɛ alhamdulillah an ma gɛlɛya sɔrɔ an da kun ye bato min alhamdulillah an ye bato fana kɛ a kɛcogo ma tɔɔrɔ ma masi sɔrɔ an taara hɛrɛ la an seginna hɛrɛ la ka n'an ka denbayaw ɲuman sɔrɔ hɛrɛ la an bɛ STV cɛman n'a musoba bɛɛ lajɛlen fo. Arabilara mina ne STV pelere ne an ɲuman taara an ɲuman nana ya Rabbi ama STV mɔgɔw y'an ta k'an ladon an se don yɛrɛ alhamdulillah an ɲinɛna an ka iji sɛgɛn kɔ tellement que u y'an kunbɛn ni kunbɛnko ɲuman min ye. Fɛn min ye groupe STV voyage maa ɲɛmaw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'u ka ijiden si ma gɛlɛya sɔrɔ Makan. Bɛɛ lajɛlen kɛra hɛrɛ kɔnɔna na an taara hɛrɛ kɔnɔna na vraiment séjour fana bɛɛ lajɛlen kɛra hɛrɛ kelen kɔnɔna na alhamdulillah fana an ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fana seginna hɛrɛ kɔnɔna na tɔɔrɔ ma mɔgɔ si sɔrɔ an bɛ Ala fo k'Ala barikada. Groupe STV yɛrɛ gansan an taara ni mɔgɔ 200 ani mɔgɔ 18 de ye mɔgɔ 200 ani mɔgɔ 18 alhamdulillah bɛɛ lajɛlen fana seginna so. An bɛ hakilajigi kɛ k'a fɔ STV voyage ka magantala tɔ minnu bɛ yen nɔ olu kɔni kan ka se Bamako dɔgɔkun kɔnɔna na. An bɛ STV voyage fo dantɛ foli min na an baarakɛ ɲɔgɔn don o de bɛ dansigi bi don kibaruw la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ani ce a ka filɛlicogo ɲuman la walasa ka se ka nin baara in kɛ min ye Usmane Togo ale bolo tun bɛ nɛgɛw la ka se Fuseni Dawuma k'a ta k'a bila fiɲɛ fɛ o ye Dramani Kɔnɛ ye Bakari M Sidibe ani Nabila Ibrahima Sogoba olu kɔni y'a sɛbɛnko baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɛmaayaso i ka dɔn o ka yamaruya kɔnɔ Marikacɛ Dawu ani Zakariya Fɔnba an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ni Ala sɔnna ma waati wɛrɛ la an na ɲɔgɔn sɔrɔ a don kibaru wɛrɛ olu kɛnɛ kan bɛɛ kelen kelen k'i wasa don yɛrɛ la sabu diɲɛ fa bɛɛ ye ko ye don o don ye ko ye se ma kɛ ma don min o na fɔ nin mun ye bi ta ye a k'an bɛn waati wɛrɛ